bon an ka bi wulada in an jɔkun ye yan o wulila kɛwale dɔw kɛra communicate la denmisɛnninw fɛ a ma mɛn a kuma ye diɲɛ bɛɛ minɛ a bilara réseaux sociaux kan diɲɛ fan bɛɛ ka a bɛna ɲini ka kɛ lagosi ye commune bolo mais ni ko in wulila min na nin fɛn in wulila min na a kɛra o denmisɛnninw yɛrɛ damaw ka kɛlɛ de don u yɛrɛ damaw ka gɛrɛn kɛlɛ de don i b'a dɔn ni cɛmanninw bɛ don cɛya minɛn kɔnɔ ka da musomanninw kan wale dɔw bɛ yen i bɛ yɛlɛ o kan a bɛ fɔ o ma ko l'âge de la puberté o kuma na a bɛ k'i kɔnɔ k'i bɛ se ko bɛɛ la donc o manifestation de b'u bila k'i fara ɲɔgɔn kan souvent u fana b'a ɲini k'u bɛ terrain min kan u bɛ yɔrɔ min na k'u bɛ kɛ yen faama ye o kɛlɛ in bɛ diɲɛ fan bɛɛ a ti communicate la et puis fɛn in bɛ ka yɛlɛma ka kɛ i komi communicate ko de don minnu yɛrɛ ye nana mankan lawuli u bɔra commune 3 de la ka na denmisɛnninw sɔrɔ communicate la donc mais commune 3 ni communicate bɛɛ y'an ka yɔrɔ libéré de o denmisɛnnin minnu b'o ɲɛfɛ o fila bɛɛ ye ne yɛrɛ ka denmisɛnnin lamɔlen k'i fɛ ke tɔɔrɔya t'a la basi foyi t'a la an bɛ minɛn min kɔnɔ sisan an bɛ an ka force de l'ordre an b'u senkɔrɔ tintin k'u dɛmɛ mais denmisɛnnin minnu filɛ ka fɛn kɛ u y'u na kuma jɛ n'a b'u kɔnɔ ko ne de nana commune ɲɛfɛ k'u nana o de ye y'u na kuma ye u y'u na kuma jɛ u bolo y'a jɛ min da ka di u la u ka mɔgɔya sira ta k'i tilen u bɔlen kɔfɛ a la a laban bɛ kɛ gɛlɛya ye u bolo communicate carte kelen tɛ yen u bɛ to min kɔnɔ hali tilegan fɛ an bɛ fu sira la hali tilegan fɛ gɛrɛn gansan gɛrɛn la kolon sigi yan commune kɔnɔ dans peu de temps an bɛ fu sira la commissariat minnu bɛ yan olu ye fɛn futa ye u cɛsirilen don u b'an jaabi wagati bɛɛ a tɔ ye ne ka u senkɔrɔ tintin an b'an sinsin sariya kan an t'an sinsin yɛrɛ sagokɛ kan mais o sariya fɛnɛ basigili la an tɛ mɔgɔ ɲɛ lajɛ i finnen don i jɛlen don i ka ja i ka surun n'i bɛ jamana sariya de bonya donc an b'an sinsin o kan jamana sariya bonyali minɛn kɔnɔ an b'an sinsin o kan mais fɛn fɛn man ka kɛ yan i t'o kɛ ni ala ma basi kɛ o y'an ka yeta dɔ ye mais tant que o ko ninnu bɛ ka continuer an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an minnu b'a baara la a b'an na décourager o ye fɔlɔ ye filanan population il faut collaborer avec la police a ye collaborer ni policiers ye policiers ninnu ye civils de koyi u bɔra civiliya la ka na tenue don u bɛ tila ka tenue bila ka segin civiliya la aw jugu tɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka an lakana bi olu don sinon denmisɛnnin ninnu ka trajet n'i y'a suit ka bɔ Lafiyabugu Amudalayi Ŋɔmiranbugu fo Bayalantura mais mun de ye nin kɛ mun de y'a kɛ parce que u bɛ ɲɔgɔn na gɛrɛnkɛlɛw ni fɛnw de la u ta gɛrɛn dɔ wele Amudalayi ka gɛrɛn dɔ wele Lafiyabugu k'olu fara ɲɔgɔn kan nin ye kabako ye dɛ donsow ka marifa ta ka don kungo kɔnɔ ka taa sogo faga adamadenw ka muru ni marifa ta ka don bɔlɔn kɔnɔ ka i adamaden ɲɔgɔn faga e bɛ tila e sigilen bɛ kare kɔnɔ e bɛ k'o sutura wallahi bilahi diinɛmɔgɔw bɛ yen a bɛ tila k'u ɲininka alikiyama jɔ don o bɛ jurumu min sɔrɔ mɔgɔ fagala bɛ jurumu min sɔrɔ e min y'a sutura jurumu min fana kala n'a kɛra jahanama kɔnɔ mɔgɔ ye i fana ye jahanama kɔnɔ mɔgɔ ye o tɛ silamɛya ye dɛ m'o fɔ aw ɲɛna o tɛ silamɛya ye il est temps maintenant a ka collaborer ni policiers ye il est temps maintenant a ka collaborer n'an ka corps mɔgɔw ye sinon dɔ kɛra dɛ président de la délégation a y'an financer an passera commune école bɛɛ la wallahi Sɛbɛnninkɔrɔ Taliko Aminata Jobu Jikɔrɔni mais ko école fɛn fɛn ka jugu an bɛ taa denmisɛnninw lasigi k'u sensibiliser u ni 800 mɔgɔw bɛ kɛlɛ la 800 mɔgɔw a dɔw b'a daminɛ an dala ye waa min kɛrɛfɛ mais aw yɛrɛ ka sigida kɔnɔ il faut que an k'u identifier k'u yira u la pour que aw yɛrɛ fana ka se k'u dɔn i m'u ye tɛgɛrɛ fɔ la u b'a kalama u dɔnnen don fɛn dogolen tɛ mais il est très normal que an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ min ɲini aw fɛ sigidaw kɔnɔna la an ka kunnafoni di n'a y'u regrouper tɔ la ye soit ye jeunesse président wele soit ye mɔgɔ wele sigida kɔnɔ min bɛ mɔgɔ ninnu dɔn pour que an ka disposition ta an bɛ ninnu bɔ an senkɔrɔ sinon ninnu tɛ menace ye dugutigi an b'a rassurer k'a fɔ aw ye nin phénomène Amudalayi je parle sous contrôle du président de la délégation spéciale et nin phénomène n'olu ma dugu to anw ye anw tɛ dugu to olu ye caman kelen bɛ ka dugu bila ka ban mais an bɛ t'u ɲini f'u bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na n'u m'a dabila an fana t'a dabila ka d'a kan
disposition bɛɛ talen don jeunesse fana ka niveau la pour que ka se ka dankari ninnu ka évolution la u kana an ka commune tɔgɔ cɛ u kana an ka jamana tɔgɔ cɛ minnu bɛ k'a fɔ ko microbe don microbe u ma kɛ microbe ye fɔlɔ dɛ mais an bɛ microbe taamasiyɛnw dɔn c'est l'occasion pour moi aussi n ka fɛn dɔ fana fɔ aw ye sigida bɛ yan a man jan yan n'aw kunkolo kɔrɔ ta sanfɛ an ye temananin dɔ la sigida o sigida kɔnɔ kare o kare kɔnɔ n'aw ye samara sirilen ye mana la o b'a yira ko microbe trace dɔ bɛ yen n'aw ye denmisɛnninw ka kulusikolo n'a y'a sirilen kuran fili la kare o kare kɔnɔ n'a ka ca yen o kare mɔgɔw ka sigi a kan u denw u yɛrɛ bolo minnu t'a la u bɛɛ b'a la tamasiyɛnninw b'u bolo mais an tilalen n'u bɛɛ la fɛn min daga d'u la dɔrɔn u k'a dabila n'u m'a dabila an b'u bila u b'a dabila je vous remercie i ni nous bâtissons le Mali